Mali jamana kan kabri lawale la galadonaw ka baara nafa tun yelen do wa a tun dɔnnen do kosɛbɛ Mali jamana fan bɛɛ. Bawo maa bɛ se k'a fɔ ko galalafini n'o ye bazɛn ye tun ye Mali ka bugulatigɛ dɔ ye min bɛ wele ko identité. Maliden tun mana taa diɲɛ jamana fan o fan k'a sɔrɔ galalafini b'a la tun bɛ lakodɔn ni k'a bɔ tɔw cɛla yɔrɔnin kelen k'a masɔrɔ a kana bazɛn donni ko ɲuman fɛ min tɔgɔdiya tun ye galadonaw ta ye. Galadon kɛra sababu ye ka tɔgɔtigi caman de bange Mali jamana kɔnɔ du caman balola gala sababuya la min baara fanba tun bɛ kɛ musolakaw fɛ ka ta o waati la fo kana se sisan ma. Mali galadonaw ka baara caman de bɛ ka b'o la ka sabu kɛ tubabu gala nali ye Mali jamana kɔnɔ. O kama bi an wulila ka taa Bamakɔ sigida 5nan kɔnɔ Kalabankurakaw fɛ yen. Jɛnɛba Dunbiya galadona masa don min bolo bɛ gala la a bɛ san caman bɔ nka ko gɛlɛyaw b'a ka baara kɔnɔ. Ne ye galadona ye. Gesner ko nali a kɛra an bolo degun ye dɔɔni parce que mun na a bɛ ka don an ka galadontaw la. O y'a sugu dɔ donc a kɛlen bɛ k'an sɛgɛn baara la. Baara in dun ye an wolola k'a sɔrɔ yen. Ne yɛrɛ ye galadon ta n ba de fɛ. Ne bɛ galadon n'a ka taga. N bɛ se k'a fɔ n wolola gala in kɔnɔ ka mɔ galadon na. Ka furu k'an to galadon kelen n'a fɔra ko Gesner couleur ma nana ka tila tuguni an bɛ jɛman min sa k'olu gɛlɛya a ye client tɔɔrɔ kosɛbɛ. Mali client bɛɛ degunna la. Minnu bɛ kɔkan fɛnɛ n'an bɛ baara kɛ ni kɔkanmɔgɔw fɛnɛ bɛ n'a ta u bɛɛ degunna bazɛn gɛlɛya. Ka na bɛn ni Gesner couleur ma fɛnɛ bɔli couleur ma nali o ni dɔ in fɛnɛ sɔngɔ gɛlɛyara u b'a fɔ k'u bɛ taa couleur ma sa 1000 da bɛɛ b'a la o de an sɛgɛn dɔɔni baara in kɔnɔ. Galadon filɛ nin ye cɛ b'a kɛ i n'a fɔ muso b'a kɛ. Galadona Jɛnɛba Dunbiya a da sera o yɔrɔ ma. A ka baarakɛla mɔgɔ hakɛ bɛ se mɔgɔ 30 ma. Pɛntirikɛlaw b'a la, sirilikɛlaw b'a la, galadonaw b'a la. Hali o la yɛrɛ an b'an débrouiller dɔɔni. Baarakɛlaw b'an bolo, cɛmanninw b'an bolo, an yɛrɛ denw b'an bolo, walidenw b'an bolo. Olu bɛ baara kɛ. Mɔgɔ min bɛ n bolo a bɛ se mɔgɔ 30 ma. Min bɛ pɛntirini da, minnu bɛ sirili kɛ. N yɛrɛ den dɔw bɛ n bolo minnu bɛ n dɛmɛ galadon na ka baara kɛ. An ka gala donnen i b'a ko i bɛ fɛn bɛɛ k'a la n'a donna ka ɲa a tɛ foyi. Gesner dun filɛ nin ye n'i y'a don i kana donko kelen koko kelen donc a n'an taw tɛ kelen ye. Ne bɛ welewele da bila bɛɛ lajɛlen ma an ka farafin gala an ka continuer an ka gala fɛ a b'i bolo dɔw yɛrɛ bɛ se ka san 10 kɛ a tɛ tiɲɛ a ɲɛ tɛ bɔ an nɔ la a couleur tɛ bɔ an nɔ la. Galadonaw ka bazɛn tun kɛlen don ka Mali muso bɛɛ kɛ baara ye. Aminata Traoré ko k'ale ye client ye k'a ka bazɛn bɛɛ lajɛlen bɛ don galadonaw de fɛ. Ne bɛ kɔɲɔlaw ne bɛ denkudilaw ne bɛ n ka fini bɛɛ de don jɛnɛ fɛ a ka gala ka ɲi yɛrɛ de wa a bɛ gala kɛ fini na yɛrɛ de kosɛbɛ. I mana n'i ka fini ye ka taa don i ka kungo o kungo la mɔgɔw b'i yira ni tellement i b'i ɲa a ka gala ka ɲi. Mali musow ka labɛn tɛ taa bazɛn fini kɔ. An ye min sɔrɔ VOA Banbara ka bi gɛrɛnkɛnɛ kan o de tun ye nin ye Mariam Traoré.